Loloni, u djihadistew ni Mali force spéciale ye combat kɛ pendant 3 heures et demie, a mɔgɔ tɛ, u ma min faga. U bɔra Loloni ka Loloni ko k'a jɛ, ka taa Tabakɔrɔ, ka Tabakɔrɔ k'a jɔ jɔ, ka taa Doyana, ka Doyana ko k'a jɛ, k'a munumunu ka taa fo Ɲɛbugu. Bi armée bɛ Ɲɛbugu de. U y'a dɔn ni u y'a dɔn mun bɛna kɛ quoi. Mais il fallait que sɛbɛn, i b'a dɔn, professionnalisme dɔ b'an ka armée la, a ka bon hakili ma quoi. N'i kun ma i jɔ ka kurifiliw tatɔ lajɛ, mɔgɔ jɔn bɛna weleli kɛ ka appel intercepter? N'i kun ye mɔgɔ mɔgɔ minɛ, o bɛ bɔ k'i bagara a tigi ma. Mais armée y'i kɔ dɔn dɔrɔn, n'u ye weleli kɛ ten kɔrɔ ko ouais, k'u taara sisan sisan, nin mobili hakɛ in de don, mobili hakɛ in de don. Donc armée y'o gosili de kɛ Loloni k'a ko k'a jɛ fo Côte d'Ivoire frontière la, fo bi Côte d'Ivoire frontière la. Ninnu tun bɛ fɛ ka min kɛ, Ala de tun k'an kisi a ma. U tun bɛ fɛ ka Loloni kɛ base arrière de ye. Terroristes bɛ bɔ Côte d'Ivoire sɛbɛn, n'u kun ye Loloni minɛ sisan, terroristes bɛ bɔ Côte d'Ivoire, u tun bɛ fɛ ka Loloni kɛ base arrière de, ka Loloni k'u ka fief ye. Donc à partir de Loloni, u bɛ Sikaso bi, n'u ye Sikaso bi, u bɛ Buguni bi, n'u ye Buguni bi, u bɛ munumunu ka na don Bɛlɛdugu kɔnɔna la, ka Welesebugu ta, ka jigin ka na fo Guinée fanfɛla la, parce que u ka groupement filanan tun bɛ ka don ni Guinée de ye. Donc Loloni ale ni Bɛlɛdugu kɔnɔna la, u bɛ camp sigi ka yɔrɔ bɛɛ ɲagami. C'est armée ma taa n'u ma de quoi. Mais ça fait un an, Loloni est infiltré. Mɔgɔ jugu b'a la ka don Loloni wa. Mɔgɔ si tɛ dɛ, an yɛrɛ denw de don, an yɛrɛ muso don, an yɛrɛ dɔgɔninw de don. Mɔgɔ si tɛ, wari kama. Information kun ye, depuis information kun ye 100 000 francs, mais sisan information kɛra 800 000 francs, 800 000, 850 000, dɔw yɛrɛ bɛ taa fo 1 million. Ça dépend ni sera ka armée ka position ɲɛnama di. Donc kɛlɛ min don, mɔgɔw bɛ ka kɛlɛ in kɛ kɛlɛ fu min ye, kɛlɛ in man nɔgɔ. Maliyɛn suguya caman de dɔnna nin kɛlɛ in fɛ. Halala dɔgɔyara quoi jamana in kɔnɔ, halala dɔgɔyara jamana in kɔnɔ. Donc c'est pour vous dire que bi, an bɛ don min na ko bi, u tun bɛ fɛ ka Loloni kɛ base arrière de ye. Donc n'u ye Loloni minɛ, u bɛ sɔrɔ k'a daminɛ Sikaso, Buguni, Buguni ka jigin ka na fo Welesebugu. De là-bas maintenant, u bɛ yɛlɛn ni Selenke. N'u yɛlɛn ni Selenke, u bɛ taa Guinée frontière la. O axe bɛ b'u bolo, dɔw bɛ économie étouffée. O y'an ka économie kun fagalen ye. C'est pour ça transition in bɛ ka fɛn dɔw dévier, a ka bon hakili ma. Donc bi, an bɛ barika da chef d'état-major adjoint ye, Élysée, à peine nouvellement nommé, actuellement a bɛ front na. A taara, tous les dignes officiers bɛɛ de jiginna. Loloni, Ɲɛbugu, Loloni ka na Kajolo, Kajolo, Tabakɔrɔ, Doɲana, Ɲɛbugu, a bɛɛ bɛɛ, a bɛɛ de bɛ ka bunte bi k'a da. Mɔgɔw ka kuma kan. Donc fana tɛ nin fɔ aw ye. O a y'a fɔ vidéoman ye, munna vidéoman tɛ nin bila? N'o tɛ, Lolonikaw bɛ ka bɔ waati min na ka taa Côte d'Ivoire, u bɛ ka tɔmɔ sɛnɛ, u y'o fili o. Mais munna ma nin bila? U ma nin bila mun na? Faranfɛn ma kuma nin kan o. Mais a terroriste bɛɛ tun bɛ ka bɔ Côte d'Ivoire de ka don Loloni. Il y a plus de 5000 terroristes min bɔra Côte d'Ivoire ni Guinée cɛ ka Mali attaquer nin san kelen laban in kɔnɔ, 5000 éléments environ. Donc on peut dire que n bɛ n tɛgɛ fila kɔrɔta, Loloni est 100% sous contrôle des FAMa. An bɛ barika da Sikaso gouverneur ye, madame le gouverneur ani foli ka taa commandant de zone bɛ yen k'a fo, dan tɛ foli min na. Bi drone bɛ yen, avion bɛ yen, duguma kɛlɛkɛlaw bɛ yen, sanfɛ kɛlɛkɛlaw bɛ yen, groupement de forces spéciales de bɛ yen. Il y a toutes sortes de forces spéciales, a bɛɛ de bɛ yen bi. Ɔ, k'u ka image bila, n'u image, ni image t'u bolo, u k'a fɔ an bɛ image d'u ma fɛnɛ. Image b'an bolo yan, mais a ka d'an ye ni u ka vidéoman bɛ se ka an wele, kunnafoniw b'an bolo yan. Ko Loloni bɛ cogo di? Mɔgɔw y'an wele Loloni ko la. O mɔgɔ min y'an wele, u bolo k'an ye fatɔ de ye. Terroristes ka indicateur de y'an wele wa.